الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنين جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دليفه ونبا فما الله دو توكلت على الله على جين ودبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديون فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا مدومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله جونجي جيجي ديكا دلما سيي توكلت على الله اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu be mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye asem
simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ka fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ wagadugukaw olu fɛ yan fɛsipako ale ta ko 29nan kɛnɛ kan bi ye juma ye février kalo tile 28 san 2025 sunkalo mangɔnɔ ale tile 29 o kɔrɔ bi su in na kalo bɛ ɲini ni kalo ma ye bi su in na sa o b'a yira sa k'a fɔ ko sunkalo tile fɔlɔ kɔni a bɛna kɛ dimanche ye nka ni kalo yera su in na ayiwa sunkalo a bɛ daminɛ sibiri o la anw kɔni bɛ wagadugu yan anw n'an ta daminɛ burukinabew fɛ sa n'a kɛra cogo min fala ye an na tila ka taa laban a tɔ laban aw cɛla ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na min ye sunkalo ye ale labɛnw bɛ sen na jamanakuntigi y'i bolo fa k'a to o conseil islamique maaw kɔrɔ min ye dadumunifɛnw ye o ɲɔgɔnna 150 fana dira olu ma makiba bonya in a dira ale ma sɛnɛ san wɛrɛ sɛnɛ bɛna sigi bɔlɔ jumɛn ka mali kɔnɔna na premier ministre ye ale ye ɲɛbila baaraw kɛ min hɔrɔnlo la an na o daw tulo kan min ye fɛsipako ye ale bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la ja labanw olu bɛ bɔ bi fana min ye donbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'a bɛ fɔ ma ko prix spéciaux olu fana dili bɛ kɛ bi ni ala sɔnna a ma min ye jɔnjɔn 22 o kan ka di bi an ka maa minnu bɛ yen fana n'olu fana bɛ ɲɔgɔn dan na wa tobiliko ta na sira fɛ Umu Traore ni o ye vieille marmite Umu ye ale n'a ka maa minnu bɛ yan olu fana ka ɲɔgɔn dan jaabi bɛ bɔ bi su in na nin bɛɛ lajɛlen kibaruyaw ka fara min ye Burukina yɛrɛ premier ministre fana kan ale ni yan kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ɲɔgɔn ye fɛsipako kɔnɔna na surɔ sa an ka ja n'o o ye RFDJ ye o fana yirala maaw la ja wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ farafinna yɛrɛ ka kɛlɛ kan ka bɔ Guinée-Bissau fɛ yen an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ma sɔɔni dɔrɔn jani ale sanfɛ a kana butɔn munumunu fiyewu a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na a bɛ se ka kibaruya sanumanw ni kibaruya jɛlenw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mali kɔnɔ mali kɔ kan ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen a ni sɔgɔma ala ka juma hɛrɛ d'a ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman an bɛna bato min kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ nin y'an donkan ye k'an to wagadugukaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Umar Baru Jara n'an b'a wele ko Baru kɛlɛtigi ale ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko bamanciwale kɛbaa 2 kɔni u y'olu fa dogofiribakaw olu fɛ yen min ye bamanciwale kɛbaa ye sa olu kɔni ka wulikajɔ in o kɛra nin kalo in tile 27 ninnu maa minnu filɛ nin sa olu kɔni taara u su dalen sɔrɔ yen u su min ye maramafɛn min bɛ yen n'an y'o kuma fɔ kunu dugujukɔrɔmugu u yɛrɛ de kun ko sa k'u bɛna o don n'u bolo ye min ye maa 2 in kɔni ye u su bɛɛ lajɛlen nɔɔnina de koyi wa min ye sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ u taara sɔrɔ maa minnu kɔni bɛ yen armée yɛrɛ ale y'a ye k'a fɔ sa ko maa minnu filɛ nin n'olu tɔw tun bɛ yen n'olu minnu taara mugu da n'olu tɛ kelen n'u fɔ fila minnu kɔni sara olu kɔfɛ tɔw y'a lajɛ sa k'u bɛ 5 de fiɲɛ na armée ale kɔni ye olu nɔbɔ a ye 2 wɛrɛ fa olu la u ka maramafɛn min bɛ n'o ye AK-47 ye k'o 2 minɛ u ka minɛn dɔ bɛ yen sa n'o y'u ka commande ye n'o bɛ kɛ ka dugujukɔrɔmugu don k'o fana 2 sɔrɔ chargeur 1
aka 47 a n'a maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye sa n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko nin waati in kɔnɔna wolomasiri tabaw kɛlen don ka bamanciwale jugawale kabaw ɲini u bɛ wo kɔnɔ u bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka tɛgɛ da u kan o de y'olu ka wulikajɔ ye k'a bɛ sɔrɔdasiw fo baara ale kɛcogo ɲuman na kuma tɛ nin waati in na bamanciwale jugawale kabaw u kɔni kɛlen don ka dugujukɔrɔ mugu k'o de donni don ba la kosɛbɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka mɔnɛ don an ka wolomasiri tabaw la nka olu fana sigilen don k'u kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'u donna bi n'u taara fa o fa armée ale ko k'ale na wuli ka jɔ kɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min minisiri min bɛ sigida ko kunna yiriwali kuntalajan ale ni saniya ale kun bɔra kunungo k'a bɛ taa kitakaw fɛ yen kita sa a yira k'a fɔ ko min ye kungolo fantanbana min bɛ yen a selen o kɔnɔna tuma min dɔw ye jan da a ɲɛ wulikajɔ in senfɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ale yɛrɛ kɔni n'a ka minisiriso maaw olu kɔni ɲuman bɔra a la a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw joginna dɔw fana fatura escorte in kɔni n'a sɔrɔ ale kun kan k'i kunda kita kan a sigira kɔ ka na min ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na minisiriso baarakɛlaw olu kɔni segira sɔrɔdasiw olu de y'a kɛ sa u ka se ka segin ka kɛ ni nin waleya in ye an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko sunkalo ale kɔni sera ka ban ni sini tɛ sinikɛnɛ don o la sa sunkalo ko labɛnw bɛ senna cogo min na bamakɔ kɔnɔna na bi maaw senna ka suma kosɛbɛ kibaruya minnu sɔrɔla sa studio tamani ale ni an yɛrɛ ye ɲinini minnu kɛ bamakɔ kɔnɔna na ni kiw kɔnɔna na diinɛtigiw olu masuruna na o ye k'a fɔ min ye diinɛtigi caman ye olu bɛ ka welewelemada kɛ yaasa sunkalo kalo in a ka kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛrɛli a ka kɛ o ye nka nin waati in na jɔn ko ala maaw y'a yira k'a fɔ ko musakako gɛlɛya o bɛ yen kosɛbɛ baarabaliyaw bɛ yen kurantigɛw bɛ yen min ye sɔngɔw olu damatɛmɛ yɛlɛlen don kuma tɛ da dumuni fɛnw o gɛlɛya ninnu minnu filɛ nin sa o kɛlen don ka sunkalo yɛrɛ labɛn gɛlɛya kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na hakilina minnu sɔrɔla mɛdinɛkurakaw fɛ yen o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye ka taa daminɛ sa fo barilabugu maaw kɔni ye min yira k'a fɔ o ye k'a fɔ ɲinan kɔni sunkalo ni san tɔw ta tɛ kelen ye dɔw yɛrɛ ko k'u ma labɛn koyi ko sabula musakako bɛ a la nka maa wɛrɛ bɛ yen o y'a yira k'a fɔ ko diinɛ ko bato ko ala ko bɛ fɛn o fɛn na maanifin n'i limaniyara i kan ka se ka o kɛ jamana tiɲɛ don a bɛ gɛlɛya kɔnɔna na dugudenw degunnen don musaka tɛ ka sɔrɔ kuranko gɛlɛya bɛ yen baloko gɛlɛya nana nɔfalo faraw kan sunkalo fana nana i can k'i jɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni gɛlɛya nana fara gɛlɛya kan sabula sunkalo ale musaka ka ca du caman kɔnɔna na nka dutigi dɔ bɛ yen o ko k'o t'ale fɛla ye koyi ko min ye sunkalo ye ale yɛrɛ kɔni sera ka i wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ sa mago bɛ fɛn minnu na k'olu sɔrɔ ko min ye alabato ye diinɛ ko ani limaniya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ maa o maa kulera ka degun ta ka se maaw ma sunkalo kɔnɔ i yɛrɛ n'a y'i yɛrɛ la wa i n'a ye fana k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sunkalo ye ale ye ala ka kalo ye caman y'a yira fana k'a fɔ ko a kan ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ye musa ture ni ale ye alimami ye ɲamakɔrɔkaw fɛ sigida 6nan kɔnɔna na ale ko nin waati in kɔni tiɲɛ na sunkalo olu ma labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nka a b'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔna na u na maaw wele maaw na sɔrɔ min bɛna t'u dɛmɛ ale b'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen ka se ka fantanw dɛmɛ dɛsɛbagatɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔli kɔnɔna na a ko olu tɛna baara kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan koyi u ka misiri la sabula ni sunkalo sera ka ban maaw se min ye u bɛna n'o ye u bɛ suntigɛ kɛ n'o ye sun barajiw kan ka ɲini cogo min sun yɛrɛ kan ka kɛ cogo min ani sun yɛrɛ ale kimɛli bɛ kɛ hokumu minnu kɔnɔna na ko olu kɔni u na se ka u da don olu la waati ni waati nka a y'a yira sa k'a fɔ ko ka sɔrɔ kɛ k'a fɔ k'i bɛ sunkalo de labɛn k'i n'a fɔ maaw b'a fɔ cogo min ko ko kɔni diinɛ kɔni ta sira fɛ limaniya o de y'a fɔlɔ ye maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement ye ka welewelemada bila a ma sa a ka se ka wuli ka jɔ kɛ kurantigɛ in dɔ ka bɔ o la sunkalo kɔnɔna na min ye sɔngɔw ye u k'olu kɔlɔsi kuma tɛ da dumunifɛnw sugu kɔnɔnaw la maaw bɛ se ka sanni kɛ cogo min ale sunkalo kelen labɛn hukumu kɔnɔna na sa jamanakuntigi ale tun bɛ ka donbolo minnu kɛ maaw ye ni o kɛra mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo min ye Haut Conseil islamique ale jabala la donbolo taarakɛ ye jamanakuntigi ale tɔgɔ la maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan sa o ye Makiba ye ni ale yɛrɛ Haut Conseil ale ɲɛmaa dankan dɔ ye donbolo min kɛra sa ni fɛn suguya caman b'a kɔnɔ a ɲɔgɔnna 150 o de taara ka di malo b'a la ɲɔ b'a la sukaro b'a la tulubudɔn b'a la ka taa se tamaro kartɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in kɔnɔna na wa a yira sa k'a fɔ ko min ye sunkalo yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la jamanakuntigi ale y'a dusukun na kuma ni o ye tali kɛ sa ka bonya ta ka ɲɛsin maaw ma lujuratɔw b'o la mali kɔnɔna na
sigidaw caman na Elhaji Maki Ba ko k'a bɛ foli kɛ jamanakuntigi ye sugandili min kɛ ka ɲɛsin Haut Conseil ma ka na di olu ma ko nin b'a yira k'a fɔ hakili bɛ bɛɛ lajɛlen na min ye nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna na sunkalo bɛna daminɛ sa Maki Ba ye dugawu kɛ Ala k'a timiko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na a y'a yira fana k'a fɔ min ye silamɛ diinɛw ɲinanama olu ni kerecɛnnakaw ka sunkalo tɛna janya ɲɔgɔn na Ala bato min kan ka kɛ o la a y'o ɲini a ko général d'armée Asimi Sa u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye laɲini minnu bɛ yen olu ka sabati minisiriso min bɛ diinɛ ni batoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka maa mafalen dɔ fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Mamadu Isa Kulubali ye a ko sunkalo kɔni kɔnɔna na silamɛw kan ka fantanw dɛmɛ maa minnu ni se bɛ olu ye u k'u hakiliya to fantanw na su yɛrɛ kɔni ye bato de ye ale ni limaniya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa minisiri ka ciden fana y'a yira fana k'a fɔ ko jamanakuntigi ka nin waleya minnu filɛ nin n'o bɛ ta ka ɲɛsin maaninfinw ma k'a bɛ ni caman kisi a bɛ maa caman bila hakɛ dɔw kɔnɔna na u bɛ se ka dugawu de kɛ Asimi ye nin ko in na a yɛrɛ ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan sa n'o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko Senior a ka kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ musaka ko ninnu kunna n'a ka dongolo ko ninnu kunna a ko jamanakuntigi ye nin kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ dɔ de ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nin waleya in sɔrɔ u fana kan k'u hakili to fantanw na ko nka ko Asimi san tɔw la a tun bɛ 100 de di ɲinan ta kɛra 150 ye sabula a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sɛgɛn bɛ maaw kan 50 farala kan yaasa ka se ka dɔ bɔ mɔgɔw ka degun kɔnɔna na nka ko Asimi ka ko yɛrɛ dikun ye min ye ni ye Agibu Danbele ye a ko a dikun ye maaw ka se ka ale yɛrɛ ladege ale min ye jamanakuntigi ye ɲɔgɔn dɛmɛ an k'o ka ɲɔgɔn taalan ye yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na. Nin waati laban in na Bamakɔ kɔnɔna na ko politikimaaw k'u ka kumaw bɛ ka caya min ye kumaw ye olu bɛ ka caya arajo la kuma journal la kuma bɔnforo la kuma bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ sa min ye politikimaaw ye ka ndana gosi fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ndana in bɛ ka gosi ka ɲɛsin jɔnni ma furancɛla fanga maaw kumaw bɛ fɔ maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ politiki jate minɛ sa studio tamani sanfɛ olu ye miiriya di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye politiki ko ye wa nin waati laban in na k'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ ka bɔ ka kuma k'o bɛ faamu koyi Ali Nuhu Jalo kumana professeur min ye Muntaka Tall kumana docteur Sogɛli Kokala Mayiga M5 RFP Malikura Modibo Sidibe ka taa s'a n'a ɲɔgɔnna caman ma Mamɛdi Ali Bashiri ninnu bɛɛ lajɛlen bɔlen don ka kuma nin waati in na ko ni maa minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka bɔ ka kuma k'u ka waleya bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na k'o ye kalata ko ye koyi ko furancɛla fanga da an ka siri a la ten an ka se ka bɔ kalanfa n'o o ye Sulemani Keyita ye ale ka hakilila la u ka bɔli a bɛ dusubakasa yira koyi a bɛ fɛn yira min ye politikimaaw yɛrɛ taabolo ye ko nka ko ale yɛrɛ bolo ko maa minnu bɛ yen n'olu ye fangakɔrɔ bi k'olu kan k'u hakili to kumakanw na u ye waleya minnu kɛ u ye ko minnu sigi sen kan ka IBK fanga k'o dafiri ka tila k'a ye k'a fɔ bi u yɛrɛ dɛsɛlen don ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ k'u kan k'u miiri k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ u ka waleyaw kan waleya min nana ni fɛn ye fɛn min bi n'olu yɛrɛ n'a taara k'u dan pewu minnu b'a kunna olu bɛ k'a ɲɛɲini k'a dilan maa kana na k'a fɔ k'i bɛna fɛn wɛrɛ don olu senkɔrɔ ko nka ko maa kana jɔrɔ koyi ko ninnu ka bɔli wa ko laadala bɔli don koyi ko a kana maa siran sabula u bɛ nin kɛ sa k'a yira jamanadenw na k'olu fana bɛ yen nka min ye jamanadenw ka kunnafoniw ye jamanadenw ka miiriyaw ye k'u n'olu cɛ ka jan kosɛbɛ u y'a yira ko yalama nin waleya minnu filɛ ninnu bolo n'o ye politikimɔgɔw ye k'a bɛna na ni gɛlɛya ye wa ko yalama a bɛna ni furugufurugu ye wa dɔw ko min ye furugufurugu kɔni ye Egyptekaw fɛ yen a fɔ ma ko frères musulmans olu ka furugufurugu daminɛna kaso la maa wɛrɛw bɛ yen sa ni olu ye kasow kɛ ko olu minnu bɛ yen bi k'o kɔnɔ sanga an k'an taw ma k'o k'an ka maa jɔrɔ kosɛbɛ docteur Keyita ko kɔni ko hakilina dilaw minnu bɛ fɛnw fɔ ko k'olu fara ɲɔgɔn kan kaso kɔni kɔnɔ ko kɔlɔlɔntan tɛ ko gouvernement k'i hakili t'o la dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ min ye parti politique tɔgɔla charte ye o min bɛna falen siran ye o ye Abdul Sogodogo ne ale ye politiki kɔlɔsikɛlaba ye a ko sa ko nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna na ko ale b'a yira sa k'a fɔ parti politique ka bɔli bɛ tali kɛ min na o ye u tɔgɔla charte min kan ka falen charte min kɔnɔna na ni parti politique hakɛ kan ka dɔgɔya u ka musaka ko kan ka lajɛ ko n'i y'i sigi k'o lajɛ k'o y'u ka kuma kunba ye sabula musaka min bɛ d'u ma jamana kɔnɔ k'a dara olu ka bon professeur Amadu Ture ale ko sa ko min ye nin kumata in ye ko b'a yira k'a fɔ sa ko bɛɛ de b'an ka jamana kɔnɔ koyi ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina fɔ ko n'o tɛ ko ale t'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ min ye k'a fɔ ko maaw bɛ ka fanga jalaki bi ko ka fɛn caman fɔ k'o ye politikimaaw olu ka baara kɛcogo ye n'u m'o kɛ k'u bɛna mun wɛrɛ de kɛ tuguni jamanadenw ka kuntilennaw u ka miirinaw ko olu bɛ se ka taa ba la cogo min na u fɛ k'o n'o yɔrɔ ka jan kosɛbɛ
bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen n'o ye jɛrɛjɛkulu n'a bɛ fɔ a ma ko M5RFI Malikura n'a ɲɛbaaya bɛ Premier ministre Modibo Sidibe bolo nin waati laban in na olu taar'u ka tɔndenw caman jabara la ka t'u kuma ɲɔgɔnya wulikajɔ min bolodara Modibo Sidibe fɛ ni M5RFI Malikura ɲɛmaaya b'ale bolo nin waati na kalo 6 kɔnɔna na o de sa ka taa tɔn caman jabara la ka t'u lajɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min ye kununko ta o kun ye Koniba Sidibe ale ka tɔn ye a bɛ fɔ min ma sa ko mouvement politique engagé n'o ye EMA ye u taara ale jabala la baara in ye tali kɛ mun na sa n'o ye wulikajɔ min bɛ Modibo Sidibe fɛ ka ɲɛsin min ye M5RFI bolofara bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ ka ye sa Mohamed Ali Bacili ale tun bɛ yen Koniba Sidibe n'a ka tɔndenw M5RFI yɛrɛ Modibo Sidibe n'a ka jama olu nana baabu ye tali kɛ mun na sa o ye Mali ale bɔlen CEDEAO la AES ko min ye kuma bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo di bi kana bila kuma bɛ se ka kɛ cogo di gɛlɛya min yɛrɛ bɛ an ka dugujukɔrɔ nafaw bɔli la u ye kuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan dugudenw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min sɔngɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ka taa se kalatako ma u da donna nin bɛɛ lajɛlen na jɛkulu in kɔni ma n'o ye M5RFI ye u y'a ɲini ka tɔndenw fɛ u k'u labɛn koyi u k'u labɛn yaasa u ka laɲini yɛrɛ min ye n'o ye Malikurako ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Modibo Sidibe ale ye o dantigɛ minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ dɔgɔtɔrɔya ko ɲɛfɔ n'a bɛ fɔ o ma ko centre de médecine pour sport min ye Lala ka yɔrɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara dɔ kɛra yen dopage farikolo ɲɛnajɛ ale dɔrɔgu ta u bɛ se ka kunbɛn cogo min baara in sa ale kɔni nun donna kununko u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'olu bɛ dɔrɔgu ni fɛn wɛrɛw ta ka se ka olu lakɔlɔsi min ye baarakɛyɔrɔ ye n'o ye centre de médecine sport ye a yira sa k'a fɔ ko ale ni jɛkulu wɛrɛw bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ laɲini bɛ minnu fɔ ka se ka olu sigi sen kelen kan Premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kununko jɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra sa ka kɛ ni sɛnɛko ye n'o y'a ta ko 15 n'a fɔ ma sa ko conseil supérieur de l'agriculture yanni u ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigi fɛ yen san wɛrɛ samiya baaraw bɛna kɛ cogo di ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la sa minisiri minnu bɛ yen ni olu bɛ nin ko in kunna u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ min ye primature la sɛnɛ baganmɔ jɛgɛ mara ka taa se olu n'a baara wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma sa olu fana maa bolofarabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko kimɛli min kɛra salon ko sɛnɛ labɛnni na ani sɛnɛ ko la ni o ye conseil supérieur ta ko 14 ye avril kalo tile 30 san 2024 o ye laɲini minnu kɛ sa ko k'a lajɛ k'o kimɛ o baaraw kɛra cogo di mun bɛ se ka far'o kan ka bɛn ni ɲinan san samiyaji ale baaraw ye min ye minisiriw ye olu kɔni ye kuma ta maa caman n'o ye maa mafalenw ye olu fana ye kuma ta salon ko min ye samiya ye ale kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ k'a sababu kɛ ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman nka malo k'a fɔ balo o tɔni 1,10,8 kɔ o de kɔni tun kan ka sɔrɔ kɔɔri o tun ye ba 600 1,615 ye u tun bɛ ka o ɲini u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinanta kɔni ye u bɛ ka laɲini min kɛ o fana kɛrɛfɛ u y'o fana dantigɛ a yira sa k'a fɔ sa kɔɔri kɔni ale ni baganw olu fana ko u y'o fana dantigɛ baganw ta la sa 96,750 o de tun kan ka ɲini min ye jɛgɛw ye ka taa se ji jukɔrɔfɛnw tɔw ma sa u ye nin bɛɛ lajɛlen hakɛ fɔ hakɛ minnu n'u tun bɛ ka olu ɲini ani minnu kan ka sɔrɔ ko min ye laɲini ye k'a tun bɛna na sabati min ye bagan minnu bɛ yen n'olu bolo tun kan ka ci salon o ye bagan 91,699,699 ye o baganw ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bolo sera ka ci k'a sɔrɔ laɲini tun ye min ye o tun ye bagan 1,040,000 ye 539 ye o de tun kan ka kɛ salon ko kɔnɔna na nka a yira sa k'a fɔ ko min ye o baaraw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen ma se ka sigi sen kelen kan sabula bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw yera baaraw la san yɛrɛ kɔnɔna na musaka min tun bɛ don sa n'o ye salon ko ta ye ka na se ɲinanta ma miliyari 182 n'a kunkanfɛn o de tun kan ka don nka min ye miliyari o y'a sɔrɔ salon na selinko ta la sa miliyari 177 k'o de kun donna la 100 siradala jamana musaka la sa o bɛ bɛn fu buruburu ta ma labɛnw kɛlen don cogo di yaasa ka se ka san wɛrɛ kunbɛn sɛnɛ bɛna kɛ cogo di Mali kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baloko kɔni ye fo tɔni ka taa 12 miliyɔn n'a kunkanfɛn na
min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka bɛn ni san 2026 ye tɔni miliyɔn 2,000 tɔli miliyɔn 2 774 ani 4 ko o ɲini ka bɛn san 2027 ma min ye baganko ta nasira ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o jateminɛw ka kɛ ni san 2026 ye tɔni 691 ko k'o ɲini min ye san 2027 ye min ye 698 ko k'o ɲini u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen ye o bɛ kɛ ka bɛn ni ɲinan san yɛrɛ laɲiniw ye sabula sɔrɔko ta nasira fɛ ale ni gɛlɛya minnu yera o y'a to yɛlɛma ka don premier ministre ale kɔni ye sɛnɛkɛlaw fo nka a y'a ɲini u fɛ sa u k'a bila u kunna k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛna kɛ sɛnɛko ta hukumu kɔnɔna na musaka minnu bɛna ɲini u k'a bila u kunna ko AES ko fana donna a la sabula Mali Burkina Niger olu bɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa ji kɔlɔlɔ min kɛ o ka se ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sabula ɲinan san kɔnɔna na sɛnɛkɛ dugukolo min kun labɛnnen don k'a yira sa k'a fɔ ko ji bɛ se ka baara kɛ o la o kɔni yɔrɔ minnu ni ji kɔni ye olu tiɲɛ o bɛnna 1,767 ye o y'a yira sa 100 sarada la min ye dugukolo min ni ji ma se ka sɛnɛ kan o ye 4 buruburu 53 ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko laɲini kɔni ko degun donna a kɔnɔna na kosɛbɛ kuma tɛ sɛnɛfɛnw kɔni tiɲɛni donna a la kosɛbɛ tɔni hakɛ min kun kan ka sɔrɔ kɔɔri la o gɛlɛyara min fana kun kan ka sɔrɔ min ye da dumunifɛnw na olu fana gɛlɛyara labɛn de bɛ ka kɛ sa yaasa min ye dugukolo hectare miliyɔn 2 o ka se ka dilan 1,100,000 o fana ka se ka labɛn ka bila bagan maralaw ɲɛ min ye tari 100,000 ye o ka bila min ye bagan maralaw ye olu bɛ se ka baara kɛ o la cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ laɲiniw kɔni ye min ye premier ministre ni ani maa minnu ye ɲɔgɔn bisimila o ye ɲinan san samiya ale bɛ se ka don ba la cogo di dugukoloko bako kɔko ka taa se baaraw bɛna kɛ yɔrɔ yɔrɔ la sɛnɛfɛnw olu bɛ se cogo min na ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani AES maaw olu bɛ se ka bɛn sɔrɔ o la cogo min na n'an bɔra Mali la an bɛna Burkina olu ka premier ministre ale fana ye maaw bisimila kununko n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye wa kumaw ye tali kɛ min ka sa fɛɛrɛ 25 o de sigilen don sen kan bolimafɛnko kuranko yɔrɔbaw dilanni ko fo ka taa se usine baw ma o bɛna o baara minnu kɛ min ye nin baara belebele ninnu ye o musaka ko u y'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ Burkinakaw olu ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye ale tigilamaw ni gouvernement fo k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye gouvernement ye ale ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'o o ye projet 25 ye olu ka teliya joona o ka se ka ban minisiriso 10 talen don olu ka se ka o baara kɛ sefa wari miliyari 6 o ɲininen don sa ka se ka baara kunfɔlɔw daminɛ min ye u ka dugu fana bolofara 11 ye u kan k'a lajɛ baara bɛ se ka sigi olu kɔnɔna na cogo min na Burkina premier ministre ko nin ye i bɛ kunkankow ye kosɛbɛ nin y'a ninkankow ye min ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka nin ko ninnu bali olu ka falen bɛnkan min bɛ se ka sɔrɔ kɛnyɛrɛye ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka bila joona yaasa baara ninnu dɔw ka se ka daminɛ samiyako ta nasira fana na u ye usine minnu sigi n'o ye tomati dilayɔrɔw ye jaba fo ka taa se fɛn wɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan ani masinba minnu nana sifinw k'olu bolo don baara la ka foro dan tigɛ ka ta k'a di u ma ka se ka baara kɛ kosɛbɛ premier ministre ko k'a bako b'o bɛɛ la yanni avril kalo tile 10 cɛ baara min bolodalen don Burkina kɔnɔna na bisa o ye nin ye sɛnɛko kɛnyɛrɛye ale ni gouvernement tigilamaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ yaasa Burkina Faso ale ye jamanakuntigi ka laɲinibaw olu bɛ se ka sabati cogo min FESPACO kɛnɛ kan kununko min ye jɔnjɔndi ye ale daminɛna jɔnjɔn min ye Burkina jamana ɲɛmaaw ye u ye jabɔla 12 ta farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka jɔnjɔn di olu ma anw fɛ yen sa Mali la anw ka maa 2 b'a la Fatumata Kulibali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko FC min ye Fuseni Mayiga ye ale ye sɛmi ɲɛmaa ye wa fana min ye jabɔla o fana don Burkina Faso sa u ye nin ta ka nin kɛ FESPACO ta ko 29 ale hukumu kɔnɔna na sabula FESPACO Burkinakaw ka médaille min bɛ n'a fɔ ma ko chevalier de l'ordre du mérite des arts des lettres et de la communication ni sinima ja bɛ o kan olu bɛ ta ka di maaw ma maa minnu y'u seko n'u damayira kɛ sinimanko ta nasira la anw fɛ yen sa maa minnu sugandira o kɛra sa Fatumata Kulibali ale ni Fuseni Mayiga ye kununko jɔnjɔn ninnu dara u disi la u maa 12 ka bɔ farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen minnu ye baara kɛ Burkinakaw ka ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ko bɛɛ ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo min ye ko in ale kɛnɛ kan Mahamudu Dafe ale fana ye foli ta ka ɲɛsin an ka maa 2 ma min ye Fuseni Mayiga ye ka taa se Fatumata Kulibali ma u ka jɔnjɔn ale sɔrɔli la Mali ale tɔgɔ la fana kɔfɛ sa bi
a bɛ fɔ min ma sa ko prix spéciaux n'o ye prix kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o 22 o kan ka di bi CEDEAO jɔnjɔn n'o tun bɛ o nɔrɔ bilara ni AES ta ye o musaka bɛ taa se fo CFA wari miliyɔn 10 ma jɔnjɔn belebeleba wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ UNESCO ka taa se UNICEF ma min ye Burkina yɛrɛ fana kɔnɔna na télévision so fana taw bɛ yen baarakɛyɔrɔ belebeleba minnu taw fana bɛ yen farafinna yɛrɛ sinimabɔlaw jabɔlaw fana ka jɔnjɔnw bɛ yen nin jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ di bi yaasa sini min ye jɔnjɔn belebeleba dili kɛnɛ kan baaraw bɛ se ka teliya cogo min an y'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko min ye an ka musow ye olu kɔni bɛ baara la yan n'o ye tobiliko ta nasira ye olu fana ye ɲɔgɔn dan kɛ sa o ɲɔgɔn dan o jaabi bɛ bɔ bi ni ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye CEDEAO kɛnɛ kan Mali Burkina Niger jɔnni bɛ se tobili duman na jɔnjɔn 5 o bilalen don ko n'a ta ka di nka Mali kɔni na yan sa maa min bɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna ni ko in na o ye Umu Traore ye Umu ni ale ye vieille marmite ye ale kɔni nana sa a y'a cɛsiri an ka gesedalaw an ka balow an ka dumuniw an ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dun u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka na ni a ye k'a se fɛn caman ma min ye nsabanjiw ye lemurujiw ye ka taa se ɲamakojiw ma dabilenni ale ni an ka kɔrɔnfɛ dumuni minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen u nana n'olu ye yaasa ka don ɲɔgɔn dan in na nka n'i sera kɛnɛ in kan ye tuma dɔ la i tɛ dumuni ninnu bɔ dɔn ɲɔgɔn na sabula jamana saba in bɛɛ lajɛlen u ka dumuni dɔw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'a sababuya kɛ a bɛɛ lajɛlen ye maa kelen nka maa minnu kan ka calatigɛli kɛ an n'an sigi k'olu ka jaabi kɔnɔ etalon yenenga hukumu kɔnɔna na sa kunungo nɔm ale ye ja ye ja min ni ale fana bɛ etalon ni yenenga o nɔfɛ koyi yenenga tɔgɔla wala ale bɛ tali kɛ jɔnjɔn belebele la sa ja 20 o de bɛ o kɛnɛ kan a yɛrɛ sa k'a fɔ nɔm ale kɔni ye ja min bɛ tali kɛ banbanci walew ni min ye yɛrɛ ɲininaw ye ka taa se faso yɛrɛ kanubaw ma olu minnu ye baara wulikajɔ kɛ La Guinée ale ni Cap Vert o fanfɛlaw la colonisation waati Portugais olu ye waleya min kɛ Guinée Bissau sana ale ni o ye jabɔla ye ale o de ta sa k'o kɛ ja ye yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na a ko k'an ɲɛ bɛ bamanciya wale min na farafinna fan caman fɛ dɛ bi ko maa nun don koyi jamanaw de ye wulikajɔ kɛ k'a bali min ye nanzaralakaw ye u kun nana n'o de fɔlɔ ye kabi bi tɛ nka yɛlɛmana sa k'a kɛ nin waati na min ye colonisation ye o colonisation in sa filimu kɔnɔna na kamalenin dɔ de kɔni filɛ nin ye ale b'a sigiyɔrɔ bila pewu k'a fɔ sa ko a bɛ wulikajɔ kɛ nka salabaatɔ don salabaatɔya in kɔnɔna na sa ale kɔni bɛ taa a ka lamɛnbaaw ka hakɛ to a bɛ kɔnɔ da dɔ la diyagoya la u b'a minɛ sa ka taa kɛlɛdaga la sabula k'a kɛra cɛ ye cɛya in kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ ɲini a fɛ filimu in bɛ tali kɛ o la yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ tɛ wa ka se ka jamana bɔ degun kɔnɔna na k'i cɛsiri k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ye ale bɛ se k'a yɛrɛ ta cogo min ja in bɛ tali kɛ o la kunungo surɔ sa sine Burkina na Mali ja min bɛ yenenga tɔgɔla wala na n'o ye RFDJ ye Useni Mayiga ka ja o yirala maaw la a yɛrɛ sa k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Sulemani Sisew tɛmɛna yan ni baara ni fiɲɛ ye Cheikh Umar Gimba le Tiran bi bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye min ye yenenga tɔgɔla wala kɛnɛ kan o ye Sango ye Sango in ye dugu ye ale kɔni sugo don sa sugo n'u b'a fɔ ko ala ka sugo o sugo in de kɔnɔna na sa ja in ale yirala sine Burkina na min ye Fuseni Mayiga ye a ko ja in kɛkun ye min ye o ye k'a yira maaw la maa kana na i ka diinɛ cogo anw kunna bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ faamuya cogo don bɛɛ lajɛlen n'i ka bato kɛ cogo don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i bɛ kan ka ala tanu cogo min ja in kɔnɔna na alimami ale de bɛ fatu min ye dugudenw ye sa olu de bɛ tɛlɛ kari ɲɔgɔn na yaasa cogo min na o nɔrɔ bɛ se ka bila cogo min o ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa misiri yɛrɛ musaka kɛra ka fɛn minnu jɔ o nɔfɛkɛlaw fana bɛ a la min ye ja in ye yɛlɛ bɛ a la nisɔndiya bɛ a la an ka adamadenya taabolo ka taa se an ka baganw ma fɛn minnu bɛ Mali kɔnɔna yan olu caman yakubayalen don a kɔnɔ ja in cɛ ka ɲi kosɛbɛ min ye jabɔla ye miirina min tun bɛ a la o ye k'a fɔ diinɛko kɛlɛ min ni maaw b'a fɛ ka n'o cogo an kunna a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Mali la sabula Mali dili donnen don taabolo bɛ Mali la baarakɛcogo bɛ Mali la maliyɛnw yɛrɛ u ka ko bɛ cogo min na u tɛna sɔn cogoya si la fɛn dɔ ka don filimu in kɔni bɛ miniti 90 de kɛ a jaw tiɲɛna a ye maaw wasa kosɛbɛ surɔ min ye FESPACO ale kɛnɛ kan bisa ni ala sɔnna a ma min ye baaraw ye olu kɔni tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi ja labanw bɛ bɔ bi Burkina Faso kaw olu fɛ yen n'an bɔra yan an bɛ taa Segu olu hukumu kelen kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya k'o sinsin diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ o jɛrɛ o sigira Segu kaw fɛ yen Jirisa ale de kɔni kɛlen don k'o kɛ ani Tɛrifundu ka taa se minisiriso min bɛ diinɛ ni bato kunna
n'o ye docteur Mamadu Kone ale yɛrɛ tun bɛ segukaw fɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan jɛrɛ in ye tali kɛ sa baaraw la baaraw min bɛ se ka cɛfɔ ni kanbɛ don diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛw yɛrɛ fana kɔnɔna na fana fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo di lajɛ in u ko sa k'a kɛ kun ye maaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn faamuya diinɛ kelen kɔnɔna na diinɛ wɛrɛw fana ka se ka sɔrɔ cɛfɔ ni kanbɛ ma bɛn ni sigiɲɔgɔnya o bɛ se ka nɔgɔya cogo min minisiri min bɛ bato ni diinɛ ko kunna ale kɔni sinsin min kan o ye kuma ɲɔgɔnya ka don bɛn ka sabati maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnyaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko Mali diinɛ ko Mali bato ko olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛ donnen don wa a y'a ɲini sa maa si kana kɛ sababu ye min bɛna fɔɲɔgɔnkɔ don Segu gouverneur Segu maire olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan jɛkuluba minnu bɛ Segu kɔnɔna n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baara in kɔni kɛ kun ye sa ka bɛn ni kelenya k'o sinsin Segu a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na diinɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɔma Segu fana ka se ka kɛ a la yaasa jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka suma cogo min na nin ye kibaruya ye an ye minnu sɔrɔ k'an to Wagadugu bi sɔgɔmada in na Falaye Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn ani Keba Jalo n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen olu da aw tulo kan a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter